balimaw ani ɲankuma kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye k'a fɔ kɔni ko kabini kunun kɔni essence kɔni o gɛlɛyalen bɛ an ka jamana kɔnɔ a sɔrɔli yɛrɛ de kɛlen don baara ye Bamakɔ kɔnɔna na k'a d'a kan ko mɔgɔ minnu kan ka na ni essence ye ni olu ye gros porteurs ye mobiliba minnu bɛ bɔ essence marayɔrɔ la ni ka se essence feereyɔrɔ la olu kɔni mɔgɔ minnu b'olu boli olu kɔni bɛ grève la kabini ntɛnɛndon kibaruyaw y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maakɔfɛlen ninnu olu bɛ ka min ɲini o de ye k'a fɔ kɔni ko bɛnkan dɔ bɛ olu ni an ka jamana ɲɛmaaw cɛ kabini san 2015 ko olu dɔw ka bila sen kan ani fɛnɛ ko olu ni u ka ɲɛmaaw i n'a fɔ minnu bɛ u ta baara la k'olu kɔni u bɛ fɛ fɛnɛ ko contrat ni o ye sɛbɛn ye min bɛ a jira k'a fɔ ko u bɛ baara la u fɛ yen ko kɔni ka don u ni ɲɔgɔn cɛ ani ko ka u ka fɛn caman kɔni yɛlɛma walasa u k'u ka baara kɛ ɲɛma cogoya min na an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni négociation ni o ye kuma ye olu daminɛna u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin na nka hali bi an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni essence kɔni a sɔrɔli gɛlɛyalen bɛ Bamakɔ kɔnɔna na dɔw bɛ station caman de kɛ walasa u ka se ka essence sɔrɔ wa hali n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ minnu na tuma caman i b'a sɔrɔ dɔ farala a sɔngɔ kan o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko arabadon an ka jamana kɔnɔna na yuwaru cercle kɔnɔna na Mopti mara la yen kɔni ekɔliso dɔw kɔni maa jugu dɔw kɔni taara u yen jeni ka ekɔliso duguma kalanso de don ni ka a fɛnw bɛɛ kari ni ka jeni kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɛlen ninnu ko siga kɔni kɛlen b'u la ko banbanci jugu de don ko min ye kalanso ninnu ye olu bolo k'o ye tubabu kalanso de ko olu man ka kɛ an ka jamana kɔnɔ k'a d'a kan ninnu bɛ sariya de kɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko o kunnafoni ninnu kelen kadiri kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɛlen ninnu ye mɔgɔ dɔw bugɔ u selen yɔrɔ la ni olu ye baarakɛlaw ye ekɔliso in na gendarmerie min bɛ yen yɔrɔ la fɛnɛ o fɛnɛ y'a jira k'a fɔ kɔni ko kabini olu ye nin kuma in mɛn k'olu kɔni ye renfort bila ka taa min ye sɔrɔdasi wɛrɛw ye u ɲɔgɔnna wɛrɛw ye minnu bɛ taa ka se ka yɔrɔ lakana min kɔni ye maître kɔni fanfɛla ye maître dɔ kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ko in gɛlɛyalen bɛ Mopti mara kɔnɔna na k'a d'a kan kɔni ko lakanabaliya kɔni ko o juguyalen bɛ kosɛbɛ ko min ye olu maître kɔni ye k'olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko bɛ kɛ walasa u bɛ se k'olu lakana ko ni o kɔni ma kɛ ko olu kɔni jagoyalen don nin waati in na kɔni ko u bɛ baara jɔ k'a d'a kan kɔni ko olu tɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ olu ma lakana o kɔni o kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la